hera ko ye ani ma faso kono akala bakhili ama faso son oluka la halaka ratu ye jmani yala ya'idukum la'allakum tattaqun ma fara ko inte te ko ye min ye fenye jugo nyuma katle ina ala chala ni tlengere ala nsrabina ikasra alanya ni sra alanya ika batoke ni batoke ni fesa bay nyoma so ila dura dina sra dori koro fe nyoma sra ba beke ko sala kala ko fa kullu muyassarun lima khuliqa la mama ba du ko kala ida fem minga mala ino ya ki bloka na la ida aljina kama abi ino wala maka bloka ibo barake na ida jahannama kama ibo barake bon o mani yo min flesa no be bam wala mani mbina ako yakhruju min bayni sulubi ba ay ba madora ko fali yanzur li insan ko dama denga fle mimma khuliqa ya damuna idara femina parce que fo fendo be mate eske ki biro la nyako la nasa dobe mirna o wajibi ma o de iblasra imiri ikunte o koni don ifani badi yusro o islamo wele kana ka to da dawla ka karsa e bien soro kan ya to da karsa ba kabini I wolla rami machine min be de suguna o bla marché la o te John tum fio fo dom min nala ko kaka jo no jore ka ko bana o de marché ça o marché li mi ngeni ni ma nyuma putain ni man kono ni man ko kasra fe o kono do be bedon ju man ko kasra fe ata tale nyefe be se ko ke nyeshi ni mamma o to de jongo na ndi o de adu tawba e be fo de ko tubi dungo tubi men o de ma bo comme ikunte inana ala idamuna bisi ki mirola maniji bo maniji e chodi ala de yonya basa ako mimma in adama de mo bojidela dafiqin min kala nyon bagay fendo de be far ko kono ni shawa bina bot cela I far ko fan be ni fasa ma yorodo abebe franyonga shawa min kala kara no de be gedin ala kele meka kudra dodon far ko la olu bo fi ko franyonga kachi abina sira jumɛn fɛ abina Dakar de fɛ abina tuma jumɛn a b'a sɔrɔ shawa min ni den kan ka sɔrɔ cɛ ni muso cɛ a b'a sɔrɔ o bolilen bɛ cɛ ni muso cɛ a bina a kɛra dɔw ta bɛ kɛ k'i to sunɔgɔ la I bɛ sɔrɔ k'i bɛ i ni muso de kafalen bɛ shawa bina bon a bɛ bɔ fasa nin de la n'i y'i sigi k'i miiri I bɛ Ala dɔn cɛ ta bɛ bɔ solo la muso ta bɛ bɔ galakakolo la olu bɛ taa fara ɲɔgɔn kan muso denso dilalen bɛ muso be denso ni dara don mi denso be la machite na kini denso dina denso be la o denso a bɛ labɛnnen bɛ den wolo kama cɛ bɛɛ n'i ka cɛya kɔni dafara I labɛnnen bɛ den wolo kama bana de bɛ se k'i sɔrɔ min bɛ fɛn min fara ɲɔgɔn ka kɛ den ye fɛn min bɛ se k'o bali o bana de bɛ se k'i sɔrɔ muso bana de bɛ se k'a sɔrɔ min kono nugu mi no ye wolo nugu ye wolo be ke femi no ye mashima ye o min dilalen bɛ bana de bɛ se k'o sɔrɔ no bo na o b'a bali ka shawa min ni cɛ b'o bila kana k'o kunbɛn o ka fara ɲɔgɔn kan I b'a sɔrɔ ale ta ni dɔ goniyara dɔrɔn nka ni dɔ sumana ka dɔ gonima to a tɛ kɛ suma bɛ gonima sumaya a se ka kɛ shawa bɛna wagati min a b'a sɔrɔ a fila bɛɛ shawa fila bɛɛ ka goni o fila mana jɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn a banna bon o ji mina sa o de tɔgɔ ko maniyu bɛɛ bɔ kalama farikolo fan bɛɛ bɔ kalama farikolo fan bɛɛ denmisɛnnin ma furata t'a la I mana I bale ka ni maniyu ma bɔ I la I mana I bale cɛya tɛ wuli I b'a sɔrɔ denmisɛnnin a bɛ ye dumuni façon dɔw dun walima I ye fura dɔw ta min bɛ a bali muso caman bɛ yen sisan wolobaliya cayara munna u ye furaw bɛ yen u y'o dilan olu bɛ fura ta wagati la ka sɔrɔ u ni furuko t'u ma munna diɲɛdenya de b'u ma u bɛ fura in ta u ka fɛrɛ u ka alakuta ma u b'o fura ta k'ale kana den sɔrɔ n'i y'o fura ta I ka fɛrɛ alakuta ma Ala fɛnɛ b'o caman sara n'o de ye u bɛ tila k'i sen n'i bolo don den nɔfɛ sa Ala tɛ sɔn ka di yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib o min mina sa adamadenya yɛrɛ ko innahu ala raj'ihi laqadir ni
ima kile i ka siraka ni sara ne hakili ko foyi tɛ ni fɛn bɛ yen ni fɛn tɛ yen masa min y'a bɔ mɔgɔw k'a ye diɲɛ wagati kɔnɔ o masa kelen de bɛ n'i fara ɲɔgɔn kan don k'i lawuli k'i jɔ diɲɛ bɛɛ jɔlen ɲɛna ni ye madi ye ni ye mani ye o tuma ni nin bɔra i la jaraba koli de ye wajibi ye kunna sunɔgɔ la i y'a bɔlen sɔrɔ i la koli kɛr'i ma wajibi ye i kunna i m'a dɔn k'a bɔra i la i y'i ka fini ye i y'a nɔ i ka fini la i b'a lajɛ i ye sunɔgɔ laban min kɛ fini in na i bɛ jarabako ta o la o ye mani ye tɔ ninnu na koli t'u la nka n'u kɛra i ka fini na n'u kɛra i bɛ fini ko fini sɔfɛra ani bawuli bɛ ka kan ni bawuli kɛra i ka fini kɛ i b'a yɔrɔ ko i bɛ yɔrɔ in dɔrɔn de ko ni banakɔtaa bɛɛ kan ni banakɔtaa kɛra i ka fini na i b'a yɔrɔ dɔrɔn de ko fini bɛɛ koli t'i ma wajibi ye bon nin saniya o ye wajibi ye bon nin ye ji saba in ye wadiyu ani madiyu ani maniyu fila o saba bɛɛ fɔlen filɛ nin ye nin de fɔlɔ laban in n'o ye mani ye i kafara muso fɛ o b'o koli wajibiya dɔn in ni muso bolola karan na walima a bɛ tulonkɛ la ni o bɔra i la koli tɛ wajibi i kan walima miiri koli tɛ wajibi i kan o la dɔn in fana b'o cogo la i taara bawuli kɛ bawuli nɔrɔ a duman bɛ bɔ koli tɛ wajibi i kan olu la n bɛ sinja bɛ o fila ɲɛ nin ye seli talen i bɛna seli fini min na a k'a sɔrɔ fini in ka sanu ka bɔ nin fɛn ninnu na masa i bɛn'i jɔ olu de ka sa o de ye seli jɔ ye sa o de ye seli jɔli ye sa ɔ seli jɔli min filɛ a ko cɛ ma ko k'i ka maaw ka alimami ye u ka se k'u ka seliw jɔli ye ne tilenna e kora e saniyara e jɛra n'i selila ni mɔgɔw ye ni mɔgɔ sɔrɔli i kɔfɛ ni o tigi mansanu walima fili ɲuman t'a la o tigilamaa ɲi jɔlen bɛ e kɔfɛ o tigilamaa kelen pe de ka seli bɛ diɲɛ mɔgɔ tɔw ka seli ka ɲi ka fara e ta kan bon yɔrɔ dɔ la masaji ni imami bɛ yen alimami bɛ don kaso la yɔrɔ min na o ye jumɛn ye i ye seli ta seliyalen i yɛrɛ ɲɛna i ye fini don i kan na fini ka sanu i yɛrɛ ɲɛna i nana don seli la i ye ŋaniya siri ka bila mɔgɔw ɲɛ i ye alahu akibaru i ye alahu akibaru fɔ i nɛfɛ i ye kala daminɛ ka arakan fɔlɔ yɛrɛ kɛ arakan fɔlɔ ye jɔlen bɛ dɔrɔn i miiri nana ye fini min b'i la ni fini man sanu i tɛ salamu bila tigɛ bɔ dɛ i b'i nu minɛ e bɛ bɔ o bɛ maa wɛrɛ bila o nɔrɔ e nɔrɔ o bɛ seli laban ni maaw ye i bɛ taa fini nɔgɔlen in bɔ i kan na k'o bila i bɛ fini kura dɔn na n'e nana i bɛna kɛ alimami kɔmɔgɔ ye i bɛna to n'i y'a sɔrɔ u ye arakan min kɛ k'i dan i bɛ tugu u nɔfɛ ni salamu bilara i yɛrɛ kun ye min kɛ n'u ye i bɛ segin o kan mɔgɔw ye min kɔ k'i kɔfɛ i b'o sara n tɔgɔ ye ko masaji ni imam donc kelen min kɛra o i ye kelen min kɛ ni mɔgɔw ye o ka ɲi mɔgɔw ta ka ɲi o kɔni ka ɲi o ka ɲi sariya yafalen bɛ mɔgɔw la ala ka ko ala ka diinɛ ye ala yɛrɛ ta ye maa si tɛ cogo dɔn a la e kɔni ta dan ye i b'i nu minɛ ka bɔ bon i ye seli kɛ o cogo la ka jɔ ka ɲa ala kɛra ko tuma a ko kɛ mɔgɔw ka alimami ye k'u ka seli jɔ n'i ye o tuma kira ye dɔ fɔ a ye cɛ bila nin na nin ye filanan ye cɛ ko ala kira ma sallallahu alaihi wa sallam a ko in lam atik ni ma se ka kɛ mɔgɔw ka alimami fana ye o sariti tɛ n na cɛ a ye ɲuman fɔ maa caman bɛ alimami ala sariti t'u la o t'a fɔ mun nɔfɛ tɔgɔ yɛrɛ bonya ala dun ka hakɛ n'i y'a tiɲɛ la ilaha illallah o tigilamaaw bɛɛ laban a bɛɛ laban kojugu se o tigilamaaw de ma k'i tugu fɛn min dɔɔnin t'i la k'i bila silamɛw ɲɛ k'a kɛ ka sɔrɔ a dɔɔnin t'i la Allahu taala bɛɛ laban kojuguya se olu de ma cɛ ko ni ma se ka kɛ alimami ye dun a ko fa alayka bi saffil awwali i jija saba fɔlɔ ka n'i da kira ye nin fɔ a ye ni saba kɔni ni saba dɔn na cɛ y'i ma kungo kan de o tuma nin kuma kɔrɔ ye jumɛn ye misiri welela bɛɛ lajɛlen i bɛ don alijinɛ kɔnɔ ni misiri wele ye alimami bɛɛ lajɛlen bɛ don misiri alijinɛ kɔnɔ ni alimamiya ye safa fɔlɔ dɔnbaga bɛɛ lajɛlen bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'u ka safa fɔlɔ hami minɛ ye nin ye leçon ba ye dɛ parce que dɔw t'a dɔn ko o bɛ safa fɔlɔ ko la Muhammad bin Nafi ko ba ma Aisha ale ko Qur'an aya dɔ bɛ Qur'an kɔnɔ ko jiginna seliwelaw de la
أبي سورة فصلت ويجمعين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين جندو نوغب ماتشكاين كتمماكا ما أمبي موولي كتعلم أتكلم معي بارني مانجي أكو كوني إسلام ودوي مكرو دعا الخلق ما أمي على قدام فمولي إلى الصلاة كتاب فرد رسل كلمة وصلى وتمنين كفى أي رسل بين الأذان والإقامة سلمنا ويلي سننجا سلجو كاركان فلاسلونا يسلي ويلي جينا يركان فلاسلي سنسل جوغاكي نيني مينكي نندي ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين وليا أكرك نندي وتما أبي أمة الباهلية لما جناك باما أكو على كراكو يغفر للمؤذن مد صوته يغفر للمؤذن مد صوته وله مثل أجر من صلى معه من غير أن ينقص من أجرهم شيء مثل أبي جولي من ناكو الله أكبر الله أكبر يرى منهم بسمع كاسر أبو لدو أبو إكان سمعني من جنوي وبي يافني على فاي مثل والله كان سمعي كله مو نو سلا نفع akaseli kan koso nu na seli o fen seli o seli ko be baraji nyo be dama fen de bolu tala ala kala ko sallallahu alaihi wasallam e misri wallahi misri wele mauna na misri seli rola ha mi seli gara fen da ne kan koso akelengele seli mingala bo nyo baraji dima ma do ro ka bonni misri wallahi do ro ka bonni almami ko so kra falo ko chama ka ke seli wallahi de ko ni masola no ko ke almami utma seli wele do ka boni almamiya almamiya fa do ka boni safa wala do bagay Saad bin Abi Waqqas salama jenaka bama ko khawla bint al-hakam ko arakla ko almakshid ne majidrama ako almaridu ضيف ما دام في مرضه يرفع له كل يوم أمل 70 شهيدا فإن عافاه من مرضه خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه فإن قضي عليه بالموت أدخله الجنة بغير حساب والمؤذن هو حاجب الله تعالى يعطيه بكل أذان ثواب 1000 نبي والإمام وزير الله يعطيه بكل صلاة ثواب 1000 صديق والعالم وكيل الله تعالى يعطيه بكل حديث نورا يوم القيامة وكتب الله له بكل حديث عبادة 1000 سنة والمتعلمون من الرجال والنساء هم خدم الله فما جزاؤهم إلى الجنة مسلمة بيني رسول الله أدمنا كلانو كلانين شمانا مسلمين ومك الدين كلا قرآن كلا ماو ويا باين كنا دوني باو دوكا وبانينكو كنا المامين دوكا كنا بانينكو كمسلي ولا دوكا بانينكو بنبغاتو فلو دي لا أكو تقولي أكو بنبغاتو كوي على كدماندي بنبغاتو ده على مدلنا على كدماندو dungodo ay batokeo ma batokeo be sheydi shubi wala mlaga baro bato barayi korota ay kata sanne silameke ni banana ni dale medlana dungodo sheydu bi wala mvla o ka baro bato barayi de dima odma banaga usane kene mungoso silamo silame ni be nyego ni ikra silame dron ibi fembe farla ka bonyo na ikaf sa fembe ibe ala bulu doro min am fle gode doro fani kafiri nyinten na sugo nyinten na fo nyinten na ni islamé ni dona islamé ko dora bana islamé ke ni bana wala ka dunande ye ki tege bana la dongo do be seydi shubi wolom blaga bara ko dima ni kerera ka bana la ubi buyi junu mana ko mi bayi wala tulomi mana ko kerera doro junu bana ni sara bollika ni sara kono ubi do aljina kono ko la shilte
islam ke banna ka wati na sara dro ko la sultan mal qiyamah do ni gal sgal min be kala rabo be jabi ni ko bari ha o to benengo misri welela way allah ta'ala ka gardien des sentinelle ala ka sentinelle de misri welela selu wele kala ni misri welela boke na imam bakelen baraji de be dama misri wele kala misri wele kala na imam bakelen baraji de be dama المامي ويا الله تعالى منسري المامي على منسري دي سلو وصل نابو سلني مغوي سيدي كيانتي باكلينغا براجي دي داما سيدنا ابو بكر اما خديجه ولي تو ابو صديقين ولو منو كلينغلين فام بي ها نو نونكا ما فلا منو تغرو لو دي صديقين نو ما ركلي فيو ولو ما كلينغلين دي كبراجي بدي مصري ولا ما سلو ولا لا فرسل كلينغلين بلا ايوه اكو دوني بقى وكيل الله ويا الله تعالى وكيله مين ما قبل على ابن سعد ما وهي وكيله حديث كلام هم هوي على بن اوكي نورايكو دم القيامه دو وتبنغو حديث كلام نايو فو على بسبنغا يولا سام بكلين على بتو براجي بدام حديث كلام نايو فم هوي ام حديث من كلام نيساني مغوتلو بالا حديث سام بكلين على بتو دي براجي بكدام حديث كلام كلام chamani musoma minum be qur'ane kan kala minum be hadisa o kala be selu kala ko nyedo chamani musoma be o de allah ta'ala ka bara nyinu nye sarawale to lu yalla jine ko creen fo bebe ni wona sa fori mami yera bo ba na fare ko hajibullah ko misri wallahi allah ta'ala ka gardien ala wajhi al mathali ntalin adariyen ntalin nyade ka يعني يعلم الناس علم مولى الدنيا وقت الدخول موكا غدوم وقتمي على ربهم امك نيدو نسلك ولا دون يدون على ديكا ما قال المصلي يناجي ربه سلبا بك على دي قلنا كروي نيندي ولكي غدو يدو نسدا المامي باسكو على وزير بوچولا مغو بي لا ديغلي كن المامي وكسلولا وغسل بدفا نعلم من غسل دفنه على كده صلى الله عليه وسلم اكون من اذن 7 سنين اعتقه الله من 7 دركات من النار بعد ان يحسن نيته ما يسل ولك ما يسان ولم فلا نو يوسر سل ولا على بيكشي كبو جارما سو ولم فلا تورما اكلنغو كينغان يانيا باسكو نيمي سي ولا على بينغان يا دو دوكتا بينغان يا دو دوكتا اطاب يساركو قال لك صلى الله عليه وسلم لك يغفر للمؤذن مد صوته ويصدقه كل ما سمعه من رطب ويابس مثل الله بيكان سمعني من الله اكبر ابو مينغ وبيجن مو يا فاي فهم فتلو بدون سلي ولا كاينا يري كنلا يري جلانا بين كنلا بين جلانا نين كلن بلا جلن با تيتيا والقيامه دبل ابدا شرا القيامه دو بدو الجن نوي برغسو شراتو في ني تامانا ني بارادرو سلي فنا كلن دو ما فلادو مثل وقت السرا دبلا كم سلي ولا مثل ولا مينغا يرو بشرياوي القيامه دو كلوب الشريعة كم في نوت لو بالا نابي منينجة بس دامفن بيابي منينجة أبي سعيد الخدري كو أكو إذا كنت في هذه البوادي فأذنت فارفع صوتك فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يسمع مدى صوت المؤذن شجر ولا هجر ولا مدر ولا إنس ولا جان إلا شهد له يوم القيامة عند الله أبي سعيد الخدري كو كمبل مكة نيدو نكو نكو نيبي كتاما نيبي نسلي جو سني كان سلي جو تي سلي ويلي إكي كان كوردا ناي أكو بيكا سلوا سلي جو أكو نيامي على كرا على مكشين ما جداما سلي ويلي لك مانغا يري تامي farakurun tame gongoro tame adama den tame jine tame folu beka sharia sele welanye alqiyama dum ko mani duna kuma kono ni bina sele wele ki kan korata nay ni sele wala ko ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah
ما دو بدفله قالوا نشهد على مثل ما تشهد ببا فنيو ما كو كارزا بقى من شريعه من اني بكو الشريعه من حتى يوافى المعشر فانا سي القيامه كنكا على ما بين صحابه ما بل ما كي على كده على ما كشن ما دي دراما اكو ما من مدينه يكثر المؤذنون فيها إلا قل بردها دو نمسي ولا تشارا نene min be ma halaki ko do ya ko Jabir ibn Abdullah ko ako ala kira sallallahu alaihi wasallam kira ko idha nada al muadhdhin idha nada al muadhdhinuna bil adhani haraba ash-shaytan hatta yakuna birawha ni wel misri wel law nu ye misri wel damne nu ye kankoro to nay shaytan be choyike kata rawha o misali kilo bis ba nyogo dula shaytan be ti doyde misri wel wati sanu katla ma سعد بن أبي وقاص كو أقول لو كنت مؤذنا لما باليت أن لا أجاهد أقول نالكم كرام مسي والله أقول هل نالكم متى جهادك قال كنت حميم من بلي مسي والله مسي ولينكم مودوا عليه سيدنا مركو أقول لو كنت مؤذنا لما باليت أن لا أهج ولا أعتمر بعد هجة الإسلام كنالك غير مصري والله عليك ونيم حامين تكد ولا شلا ايو هيجي كا ما هيجي كا يوم مرك ما عمرك يو فرد هيجي تبنينكو عليك حامين تك هيجي شلا بلي اكو مصري ولين بابا ما بالمو هاكلا ني اني مين فا اويه ني يدوي على ني امبه ولا داد دوي فلو باسكو amuli to do ko banala folo ni min dam ne nem flambe amina wala tola se awye insha Allah munna ni seliji farda ni sunnat do fole ana mustahabu ametla kada seli farda na mustahabu na sunna amina bejeta awye kelingili ka fam fo minum foli no be banye amino fo awye insha Allah ala salama qulubana بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين